Vraiment. Tɛmɛ dɔgɔ nas mɛ fɛ cɛ ko mun. An su. An ni su. Sabali ni sukaro kilo 2 fɛ ani kafe kelen. O b'a bɔ wa? Awɔ, o b'a bɔ. Ah, ok. Nana sisan. Nin kafe in bɔ an n'u ka yɔrɔ de la. Ah bon? Awɔ. Ah, la Ivoirienne. A kɛra faama ye dɛ. A da ka nɔgɔn an ka yɔrɔ la ka tɛmɛ yan kan o. I sɛbɛ. Ani kafe kelen. Awɔ. A tɛ se ka bila a kan. Est ce que n'a bila ka sɔn mana in fara? A bila kan, a tɛ fara. Ah bon? Ah, komi an yɛrɛ fɔra a b'a ɲɛdɔn. Ɔ, i ka wari tɔ dun sisan, an b'o kɛ cogo di? A to yen, sini ni denmisɛnnin bila ka na sɛfaden 2 ta i bolo. Ah, sini sɔgɔma. Awɔ. Sinon sisan i yɛrɛ forme ka ɲi dɛ. Sabali sa. Ah. Cɛ, a ni su. Man ni su. Bilisigi ça va? Ah, dugu cɛ. Ko bɛɛ ka ɲi. Ka ɲi bɛɛ mi da. Cɛ, i b'a dɔn k'a fɔ cɛ, sigarɛti nege de bɛ ne na sisan cɛ. Ah bon? Hali ka dindini paquet kelen di yan. N ka cɛ. Awɔ. Ayiwa, n'i ko ten nɔ. Ɔ, nin minɛ. Bilisigi. Cɛ, i ni gorobinɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn na yan dɛ. Ee, nin tɛ nin tɛ an ka yɔrɔ in na. Dɔgɔ, ça va? Ça va. Ko bɛɛ ka ɲi. Alhamdulillah. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ. A bɛna fɔ e ye mɔgɔ kura ye an ka carré kɔnɔ nin waati in na dɛ. Ne bɔra Côte d'Ivoire a ma mɛn kosɛbɛ. An nana samedi min tɛmɛna o kɔfɛ tan. Ok, kɔni baasi tɛ yen kɔni. Alhamdulillah. Mais est ce que n bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ wa? Non, n ma puce ta fɔlɔ. I ma puce ta fɔlɔ? Mais e ɲɔgɔnna dagabana muso e bɛ se ka. Non, ale tɛ, an ka mɔgɔw ka ko ka gɛlɛn kojugu. Ok, fo ba tɛ yen, fo ba tɛ yen, an t'a gɛlɛya sa. I b'a dɔn an yɛrɛ ka gɛrɛ bɛ se kɔfɛla nin na. Donc ni i sera an bɛ ɲɔgɔn ye quoi. Ah, n y'a mɛn. Kɔfɛla nin na dɔrɔn quoi. Ne yɛrɛ ka bonda filɛ yɔrɔ min na. Ok, fo An ba ka tɛ du yen. b'o yɔrɔ la. Donc an b'a kɛ ten quoi, k'an bɛn quoi. Merci. Awɔ. Oui, oui. N b'a kɛ dugu cɛ. O bitigitigi. Ah. Ka su yɛrɛ. Ah, ka su yɛrɛ d'a ma. La Ivoirienne. N'a zuna waati bɛ muso n bɛ muso ko suma ti dɔɔnin na tile filɛ la. An b'a fɔ ko an ɲɛ tɛnɛ de ye maa kura yan. A tɛ kakalaya ma sɔrɔ ka taa fa wuli nin na sisan. Jaman. Ouais. Plan jumɛn bɛ yen? Zoro dɔrɔn. Lezi. Ouais. Ja bɛɛ ka ɲi Ouais, a bɛɛ ka ɲi. Cɛ. Ne kuma t'e ma sigi fɔlɔ wa? E n ka cɛ, t'e bɛ sigi k'e to sigarɛti san yɔrɔ la. Ee cɛ, ne tun bɛ sigarɛti min na kɔfɛ in na, n tilala dɔrɔn ko n bɛna quoi. Ee, i jɔ dɛ, an ka nin kuma in bɛɛ to yen. A b'a dɔn ne bɔra sanni na Momo ka bitigi la sisan. Oh non, ne ye fɛn min ye, jinɛ don. Mais ne ko k'a ka numéro di, a y'a essayé ko non, ko numéro t'ale la quoi. Donc n y'a fɔ a ye ko n'a bɛ tɛmɛ, a k'a essayé ka tɛmɛ yan nɔ, an ka gɛrɛn filɛ kɔfɛ nin na. I m'a ye? E kɔni ka muso ko, i b'i si kɛ i tɛ gan i t'i yɛrɛ lafiya. N ka cɛ, o y'a kuma sugu jumɛn ye? Très bien, a ka ɲi, a ka ɲi. An ɲɛ t'a la, a yɛrɛ natɔ filɛ nin ye. Ee n ka cɛ, ne bɛ na cogo min kɔkɔ, mais ne siga bɛ nin musoya la dɛ. Muso tɛ wa? Ne ka cɛ. E tɛ mun ɲɛngoya ye dɛ. Muso tɛ cogo di? An su. Ouais, dɔgɔ, ça va? Ko bɛɛ ka ɲi wa? Yalima n ko ne e de ye Momo ka yɔrɔ la bitigi la sisan. Ah, ne don. Ah. An yɛrɛ ka luda filɛ nin ye yɛrɛ sisan yɛrɛ. Yarɔ dɛ. Ɔ ok, fo pas tɛ yen. N ko n'i tɛmɛna dɔrɔn i b'an ka gɛrɛ sɔrɔ yanni an ka gɛrɛ ye. Ah, yan de bɛ yan. Très bien. Parce que don bɛ don ne bɛ tɛmɛ olu la yan nɔ. Ok, ɔ fo pas tɛ yen sa, donc a essayer k'i sigi an ka baro kɛ fila fila fɔ. Sabali, su kora koyi. Su kora, parce que n facɛ bɛ kuma. Non, dɔgɔ kana gɛlɛya sa, e k'a essayer bɛn. Non, n facɛ bɛ kuma de sa. Sabali sa, n facɛ bɛ kuma. Dɔgɔ, e a essayer bɛn. Non, kana ko ninnu gɛlɛya sa. Non, n facɛ bɛ kuma parce que n'a bɔra ka na n sɔrɔ da la, a bɛna kɛ mankan ye. Non, e k'a essayer bɛn. Non, ba e ka non, i fa tɛ foyi fɔ. Sabali sa. Tan kunkurunin dɔrɔn i bɛ taa so. A ka di ne ye koyi, mais n facɛ de ka ko ka gɛlɛn koyi. Non, i b'a fɛ ka nin gɛlɛya, nin man ka gɛlɛya sa. Sabali sa. Non, non, vraiment, vraiment. Tɛmɛ dɔgɔ nas mɛ fɛ cɛ ko mun.